an b'a kɛ ka video dɔ kibaruya mɛn kumaw dɔ mɛn u tigiw b'u yɛrɛ danbe ka taa silamɛya fana ma mɛ u bɛ taa kuma suguw dɔ fɔ kuma minnu ni silamɛya tɛ taa jaakɔ n'u mɛnna silamɛya fana ye min fɔ ko sugu la o ka fɔ ka jɛya mɔgɔw ye dɛ fɔlɔ u tigiw olu ɲana u bɛ silamɛw de ladimi k'u dusu kasi k'u ɲagabɔ u k'u janto yɛrɛ la ala ko inna alladhina yujuna lilmu'minina walmu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina ala ko mɔgɔ minnu bɛ muminu cɛmanw ni muminu musomanw tɔɔrɔ k'a sɔrɔ ma tɔɔra ko k'i la ala k'o tigilamɔgɔ ko a ye galonfin junubu ta a yɛrɛ kan ani junubu bangalɛ dɔɔnikɛbaw ko mɔgɔ o mɔgɔ wagati o wagati e bɛ baara jugu dɔ de kɛ pour ka muminu dusu kasi ou bien i bɛ kuma jugu dɔ de fɔ pour ka muminu dusu kasi ka silamɛw dusu kasi donc i bɛ dɔn nin aya kɔnɔ a tigi t'a kɛ ka mumini ɲuman bɛ ni ala sɔsɔra ni kɛwale ni ala sɔsɔra ni kuma k'a bɛ mumini ɲuman bɛ tɔɔrɔ o ye wajibi de i bɛ dimi ala ye de i bɛ tɔɔrɔ ala ye o fana bɛ e ka daraja de kɔrɔta ala fɛ fana ni mumini diminana ala ye ala sɔsɔra ala kuta kuma fɔra diminana o bɛ do o ye baraji de y'ale ma o b'ale daraja kɔrɔta de mais e min bɛ kuma in fɔ pour ka muminu ladimi junubu de dalen bɛ e kan jɔn ye tɔɔrɔ sɔrɔ a la sisan e yɛrɛ de ye tɔɔrɔ sɔrɔ a la awa ciiden fana ko kullu ummati mu'afan illa almujahirina a ko ne ka manton bɛ ala b'a bɛɛ lafiya fo bangelikɛlaw o ko bangelikɛlaw ye jumɛn ye a ko mɔgɔ min bɛ ala sɔsɔ i b'i ka junubu kɛ i t'a tɔ la dɛ i bɛ sage ka junubu in bange bɛɛ ye ka ala sɔsɔ in bange bɛɛ ye a ko ale ka manton bɛ ala b'a kɛ manton bɛ lafiya fo nin tigi minnu bɛ nin ko sugu la diinɛ kɔnɔ a kana miiri ko a b'a kɛ mɔgɔw la koyi a b'a k'a yɛrɛ de la o ye kuma jumɛn ye ko ale taara igiliji dɔ la ko matigi fila foto ko ale y'o sa ko a bɛn'o di nasaraw ma kado la yan ko a bɛn'o di jamana ka nasaraw ma kado la yan balima selibu mun yɛrɛ filɛ nin ye kuran min yɛrɛ filɛ nin ye ni isa dɛsɛ b'a la ko i ye isa faga kuran na nin cogo de la yahudaw de ko k'olu ye isa faga nin cogo la kuran na kuran min bɛ kerecɛn nasaraw bolo mun na ne t'a fɛ ka kerecɛnya fɔ maa ye dɔɔnikɛbaw bɛ kuma n'a ye ko ala y'u wele nasara de an ko a f'u ma nasara nasaraw ka kuran min filɛ nin ye u b'a bonya de et puis akida jugu de b'u bolo kuran in na parce que a bɛ olu bolo isa fagara nin kuran in na de u bɛ photo in kɛ kuran in na cogo min hadamaden photo in kɛ kuran in na cogo min a kɔrɔ de ye ko isa fagara kuran in na nin cogo de la bon olu fana taara o kuran de bonya nasaraw taara o kuran de bonya akida jugu de b'u bolo kuran in na dɔw b'a bato yɛrɛ dɔw bɛ kuran in bato yɛrɛ mais anw silamɛw ka akida isa ma sa ala ko kuranna kɔnɔ suratu nisa'i kɔnɔ o ma qataluhu o ma salabuhu walakin subbiha lahum nasaraw jate la isa fagara kuran na nin cogo de la olu bɛ kuran in bonya u b'a bato mais anw silamɛw bolo kuranna kɔnɔ isa ma sa ala isa kɔrɔta ka taa sanfɛ de isa ma faga dɛ isa ma sa dɛ ala de ko kuranna kɔnɔ ko o ma qataluhu a ko ma isa faga o ma salabuhu o ma isa panni kurai na fana walakin subbiha lahum ala ye isa ka misaliya bila mɔgɔ dɔ de ka u y'o de mina ko genge ko faga silama ko akida la isa ma faga isa ma siri nin kurai na nasara do ka akida do donc dɔɔni kɛ bagaw ko ni mɔgɔ min ye nin kurai sa ou bien e ye nin kurai ta k'a di nasaraw ma kado ma a bɛ komi k'a di nasaraw ma kado ma a bɛ komi akida jugu min bɛ nasaraw bolo kuran in na ani kuran in bonyalen min bɛ nasaraw bolo i jɛnna n'o ye aw o k'o fana ye kataru ni danger de silama ma o ye danger belebeleba de ka taa silama ma janko min b'a yɛrɛ wele ka taa silama ɲɛmaya ma
o ye khataru ni danje belebele bay kata silamama balma nin kura min fule ninye anana shehil bukhari kono ni isa jigina yakshiru shalimu wa yaqtilu qinjir ni isa yere jigina jiyan laba nin kura aba karide pour aqida min tumben nasarawla kurain kibariyala ani kurain bonyale min tumben nasarawo kairula tumben galonde ka kura ko inte chinyai isa be kurain karide lele ben nasaraw bolo aba be faqa parce que le haram lendo la saraw ya duni daga uyere isa be leimbe faqa nimbe bukhari ni muslimu kono awa ciden fana ko minye ka kuransa kuran min fule ninye mu isa ka foto min bala abori lama de be nasaraw bolo ala ciden ko hadisa sahalen kono inna allah harrama bayil qamar al qamr wal mayta wal qinjiri wal asnam hadisa sahalen kono cide sallallahu alaihi wasallam ako minye dolo fereli cide nya haramuya ani ka jifa fere mugoma cide nya haramuya ani ka le fere mugoma cide nya haramiya ani boliu cide nya afereli haramuya wa sabata annahu lana al musawwirina asabatira ko cide nya foto talaw danga wasani shalibun mal'unu lanahu allah wa rasuluhu Quran dila baga danga lende do ala ya danga cide nya danga sheikhul islam bun tamir ni fo ka kuma jabi kono Quran dila baga danga lende do ala ya tigi danga cide nya tigi danga awan balmon hadisa sahalim be an bashi to hadisa be sahih muslim kono ako anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakunu yatruku fi baytihi shay'an fihi taslibun illa nagadahu an bashi to ko cide alaka nabi nyuma ko atunte foito aka sokono kurambe fengo fenare ko cide ni cide nyoya aka sokono ko ata toye fo aka karide ka gurja ka boyde o cide tunte so made cide tunte so ka foito aka sokono kurambe fengo fela cide te so ka to aka sokono fo aka gurja ka kari ka boyde ni eko elli manani cide nye ko muhammadu rasulullah ebo fo tala o cide na ye kuran be fengo fenna na ya aya ka sokuna ta toye fo ka kari ka gurja ka boy e ko e boy do nope e de beta kuran sa ko e bono din nasara umma e be cide no fe wala mais ubu yere jate mina ko ulube silamanye mara la ube welele ke kata silamiyama ka soro ko ta atariq silamiya siratige bagawdelo silamiya siratile bagawde do silamiya welele kala wutele silamiya siratile bagawde do donc me doni ke bawo yaayira mugo ben ninke kata kuransa ko ibadin nasara umma ko haram na kadi minye ni jigina tasabe ikafo hal yajuzu lil muslim an yahdiya salibu lin nasrani doni ke bagaw be kuma wonatiye ube hadisa wonatiye شيخ الإسلام ابن تيمية دلك نين كلا وباك جابون ناتيه لزنا دائما لبوسلمية والإفتاء دلك نين كان ينقصولا وبوك نين كلين ناتا حرام يالندو سلامك ewa kuranta ube eka kuransa koyibota de kadona kerece haramu yarika silamia sariyalla me mogote nonun ke jamana kono jamana ube munun jate ko silama nyema ube munun nate ko silamia dawa kelaw nu ulu nyema yere de ben ninke jamana min kono o jamana be silamia sugu jumanka o jamana abe silama sugu jumanka jamana min ka silama nyema de ka kuma uyen nonu ka bara uyen nonu la hawla wala quwwata illa billah ne tama do be ante menaka ima e ciden ka do koro de bula de ciden nya fu o do kono na beta tamairola akon tigala mbi tanganyine ali hawri badal kawri nkelen ko fe katilen ka dinala mbi deli ikani sagin ko de ni nye sagin ko de laban ko jugu nun ko sugun ante ala delala ka tigi laban jugu yare ambe dowde kay ala ka kandala ka hakilman dama ala ka saga ko nimbe laban ko jugu yatta man sede yira hadama denna
ni nye laban ko juguya ta man saude ani fana ni nye de nkelen ko fe ka ke silamai kin sagin ko ni nyu de ci dem fana yala dele wala de wakati be ali hawr bada li kawri akwala kisi ikin tanga nkelen ko fe ka ke silamai ngana sagin ko de ci de nyala dele ni ko sukuma de alaka kisi ni ko sukuma de donc alaka jamana in tanga wutigi alaka hakni manduma utake ka ke silamiya la ko abake ka ka yere de la me jako anka ni nun na nyogona o kera silamiya min fo ala jako an fana ko ko de wala gadi akajina ولقد أخذنا ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه ala ko le Allah huta kitabe dun kan yede dina uka bange ukana dogode wala odiato nin ko sugun nana silamiye min fo nono na ambo bange mo ye me ubake kam nin kata ke mo law e pate sene silamiya law ate foy toro silamiya la bake kayire kunde toro ni silamiya fo kata jinya laba jinya wululi kasurunya ni silamiya beto jinya konore et puis dugukolo marabe laba silamiya de bolo aba yere segede dombena nyafo ya kateme dombena silamau be yahudiya kitabe dunke yahudiya ni nasara silamau bu kele kufa yahudiya be har na tara dogo iri kofe atara dogo kulu kofe iri bafo silaman na yahudiya dogo len fulen kofe na faga ibeta faga kulu bafo silaman na yahudiya kule kana dogon ko fe ranna faga ibeta faga ci den ko fo iri kele uba fo kare kadu waye yahudiya ka iri ni yahudiya dogora o ko fe addo o doronde te kuma sinyo jinya iri jinya kulu ni yahudiya tara dogoye kulu nyere de ba fo iri nyere de ba fo silaman na kule ko fe yanna faga ibeta faga ci den ka sunna min fulen nye ale de bellaba ale de folola ka jigu kolon mara ciiden ka sunna min fulani ale de be laba ka dugu kolo mara insha Allah aw sheto la ba yire sege doro ka doni daw yire ko jazakallahu khair an kalma do yan ngal ke ko musabaka min bitate sanwa ma watu wa be faranyon ka kata dubai musabaka qur'aniya yalla lamaya sharia ya muko bon ko ambalma do ko musabaka munum beke sanwo sawbeta dubai kata musabaka ko islamiyya mu fola basi tala silamiya la mi kan ngania kake musabaga kune kan ngania kake nka ganye qur'ana kalan cogo nyuma de la nimbe se ka dina nafa ikan ngania kana ke musabaga la wori munum be soroye kado munum be soroye wori munum be soroye e kan ngania kana ke ulude e kan ngania kake mbe ewa nebe do musabaga la de purun ka se ka ganye qur'ana kalan cogo nyuma la nimbe se ka dina nafa ka silamiya nafa e kan ngania kake minde jazakallahu khair amma ma do nyi ngali ka bo abija jamana ka ko yalla banki de ju do do mo la yu fe be takti san kadin takti ni ba se bu togala be wadi sara don doni ko kata sanfla be soro kata ni yalla mai togola yalla islamaya ya mu ko baraka bala bo ko do ko ewa ibeta banki la fere cogo do gulu be taxi fere ema taxi e ba sara kata doni fo sanfla na dafra be kitai iba fo ninda bay ak taqsit donc cogo yawud bala a cogo yawud do be waye haramu ye misali la iba soro banki taxi te ulu yere bolo ta fere de ni e nana banki tiguma ne makko be ni mobili sugula mbake taxi bo banki tigu beta uba fo ta mobili fere yerola inu kabbe taxi la nunu be na taxi la nu ye wori hakke min fo amba sara mobili tiguye parkini tiguye nu ko taxi nye million tande ambe million tanduma donc jurube to ina awunce e ba sara awunna million tani duru sanfula kono ni nye iribade doni kiba ko ni nye haramu de ni nye iribade affaire de fule ni nye kata iribama puru ka fuye ambe million tan dima ibeta taxi sa men ni ba ka wori sara ba sara million tani duru u bolila o de nye dron ni o kera kene ka be ba do ni nye iribade
utara uko ikata ini mobili tigi kabbe ulu be million tan di mobili tigi ma kofe an nya fere e ma million tan duru iba an ta sara dori doni ni haramu ni nye fere de kata iriba ma doni ke ba ko ni fere sugu min fule ni nye iriba ni tebbe silama sariala donc chogo ya mi bashi tala banki tigun prakini de bu yere fana bolo ye mobile de sa abu bolo wu fere mobile maralende be o ya sade o tade do banki ye mobile sa a maralende bu bolo bake ka fere de etara banki tigun ma i do no ka prakini kono u ka mobile sanende do abu bolo wu fere moma a e ko ni mobile sugu ne mako bala mbake taxi mbasa bo u ko sisa amba fere ema me juru de do amba fere ma million tani duru iba sara doni sanfula donc ni sanfula dafara mobile keritaye basi tenina parce que mobile marale mu bolo déjà u ka mobile do ka fere fende do nu ye prix fo abenna juru de do basi tola ni sugu dagarade mais na ya soro mobile nte wulu yere marala ube ebila kata prakini tugu de ma ni benna mobile mino ba wori di uluma kofe eba sara uluma doni ka do faraka o ye iriba o tebbe a ube million tan fule tan mobile sa prakini la mais ni ba sara aw namba sabe iba sara million tan duru ni nye iriba de donc ni mfere sugu ni takisin fere liye ni fere sugu de atebbe de ube ebena uma takisite wulu bolo de ibena uluma uba fo sisa nemma ko be taxi la taxi te wulu bolo lute mobile fere yere awo ko sisa an kabbe taxi prix la donc ko sisa taxi donc ambe taxi fere ma iba soro taxi mobile mbe sa prakine la million tande boy ko sisa an kabbe ala am beta mobile sa ambe na fere ema million tani duru mobile te wulu bolo ni mfana yiriba tebbe afamuna wa ni mfana yiriba ni tebbe parce que ni mfana koro de dro ambe million tan de juru do ila ni ba sara million tan duru mobile don nani nyogon je fere de dro ka potunu mola donc na ya soro takisin fere le ne fere choko fulade ube saba ayu famwa ulute daga de kelenye munye nube ebila kata prakini de la inu ka tereme na benna minna amba wori duma ebe wori sara amma me dobe faraka ni nyei riba ya tebe fulanna mobilité ulu bolode ina na uluma uluni ebbe na mobili la mobili be fere million tande me uluni ebbe na million tani durula utara mobili fere kana aywa mobili sakana fere ema ni yesto ya fulanna ni mfana yiriba parce que ni mfana koro de million tan de duru donner la iba sara million tani du parce que mobile tunte wulu boro ni etum mana e ka juru tunte ne tunte mana uluma kote mobile na utasa ni nye iriba ni nye fulana ube sabana ta mobile terme itara mobile terme uko mobile wa million ta uko nu ye mobile prix fo minna ibena ambe wori dima itara iko uko mobile nya million ta yede awa uko million ta infule ta di mobile tiguma me ni ba sara aw mai ba sara million ta ni do ni nyai riba jelenya ni ntebede donc ni taxin cha togo be ni saba dola kelendela ni nye iriba de ni nye haramu de ni ntebe mais na ya soro mobile fere la de banki nyere de be mobile fere prakini bu bolo mobile fere le nyere bu bolo ye u ya sa bu bolo ye ewa uina na uma ewa uko ni be wori jede sarasisa million ta mais ni ba ta juru de la amba fere ma million tani duru na benna kelen ka benna million tani duru ko a wori jete ne bolo mbata juru la million tani duru mais mobile marale bu yere de bolo u ya sakaba amarale de bu bolo ya feri manina bashi tenen ambar makke do yani ngali ke o duba me duba ko alhizb fi akambo de yalla we jama kulus gaji bo hijibiya nyana har wodo de rasula yankumana da o de ya to ko mo ko jija der sunnu ko lamine hakiliya ko chaman be mba bange der rasula ube mba bange nyini kal jamila
ni hijibiya an ka dersu nana la dogoku in kono dawda bu nya bange ni hijibiya an ka dersu nana la ya nya bange do aya do sembe hijibiya e minye har bimbe Sheikh Salih Fawzani ka fatawa do muraja ko fatawa muhimmatu fi masail al-mulimmatu kitabu nyanama jiju fulado kitabu kelen kono ako hijibiya yede jamakulu farala nyugonka sira doka tabulo doka akida doka ni tabulo doka minte qur'ana ni sunna ala fahamu salafu salih ay afana kera dama jamaye abe baya ke nyogonye o tabulo de ka tabulo min fana do ye qur'ana soso ka tunnan soso aw fana kera dama na jamaye abe baya ke nyogonye ka lahiru ta nyogonye o jama de ka donc ni aw ka tabulo yaw bila min na doro abode ka o benna qur'ano mabbe qur'ana abode ke min benna qur'ana abode ke min mabbe qur'ana aka tabulo yaw bila min na doro aw fana bode ke adama abe baya ke wode ka be lahiru ta nyogonye wode ko de to ko hijibiya ode to ko hijibiya ni jama farla nyogonka la hala min te sunnaka ate qur'anaka ate sunnaka me afana yo ka damana tabuluna damana siraye kallahiru ta nyogonye oka o siraya aw bila minna dono benna qur'ano ma be qur'ano benna sunno ma be sunna ma afana bode ko de to ke hijibiya aga ni ngade qur'ana ko ma bi sanna sayya go wala sal akori ya ayenye shi fami koronte de ya korayire yi mun ka yalla o rakadi bi say haka wa be de continue bon koni mo min ni sallira iye koronje ko ko ye koronje imununa ibe sago salli kaba na ya soro ebe ewa dugude kono ni kori yere de dira koroma pew ube ikere yere de dira koroma pew ye korobila pew yere de ibe dugude kono fana ute tama yorola ibe dugude kono ni do nani ma ko karasa iye koronje de koro imbi ko fede a ube kor ewa korei abi ewa ikere fede munu tenne nyade ibe salli tigede kinye si koroma kasaka ka ite munu de ibe salli tigede kasage kinye si koroma ka kabaru fili na yasuru iko bede dira koroma ube ni kerede korombi kere yere de fe enye sile nyere de te koroma pew no nyogona de yisoro ibe dugu kono ni do nana ko iye koronje munu tenne nyede ibe salli tigede kasage kata kurai kinye si koroma pasigi ifaratula ni be dugu kono foi ite korondo foi ka mogo nyinin kade ube ka misiri ka mihrabu kolosi unye silembe yoro me kinye soma me nima nyinin kali ke ifaratula isallira ibe sagi ka salli dewa nima nyesi koroma me na ya soranya fo chogomi jenge fitini do ikere mayira corona iko mayira corona ibe tile koroma dro basiti ka sallila ato kelena ko mo min ni almami be salle nyogon fe ina almami be ta nyogon fe ube be ta nye o tebbe ye to almami ko fede anye nonum bangeya ni yere tugude ina almami tara nyogon fe ubi yere tugude itara almami nya bi ka salle chinyade me ni nyina na isagi ko donc ni nyinante minye nye sunna ye to almami ko fe na ya ka ko ke wakati mi ibi ka ko ke ina almami kana ko ke nyogon fe kana ta almami ne bo min ko ni fora doro iden nye min fo ni mo mi nye fajiri salli sigira misiri kono ni tile bora qida rumuhi ni tile bora doronte de tile ka boni 15 minutes nyogona parce que tile boni wakati yere tide ko kana sallu wala be bo setane gire fulani nyogon cede fo an akabbo wakati do de ka ke qida rumuhi akonna bora ni oyede adagara ka salli ni tile bora di 15 minutes ye donc ibe salli odela ay ama fasira ko wakati banna subhanakallahumma rabbuna bihamdika shara la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka
an b'a kɛ ka bidiyo dɔ kibaruya mɛn kumaw dɔ mɛn u tigiw b'u yɛrɛ danbe ka taa silamɛya fana ma mɛ u bɛ taa kuma sugu dɔ fɔ kuma minnu ni silamɛya tɛ taa jaakwa n'u mɛnna silamɛya fana ye min fɔ ko sugu la o ka fɔ ka jɛya mɔgɔw ye dɛ fɔlɔ o tigiw olu ɲana u bɛ silamɛw de ladimi k'u dusu kasi k'u ɲagabɔ u k'u janto yɛrɛ la ala ko inna alladhina yujuna lilmu'minina walmu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina ala ko mɔgɔ minnu bɛ muminu cɛmanw ni muminu musomanw tɔɔrɔ k'a sɔrɔ ma tɔɔra ko k'i la ala k'o tigilamɔgɔ ko a ye galonfin junubu ta a yɛrɛ kan ani junubu bangale dɔɔnikɛbaw ko mɔgɔ o mɔgɔ wagati o wagati e bɛ baara jugu dɔ de kɛ pour ka muminu dusu kasi ou bien i bɛ kuma jugu dɔ de fɔ pour ka muminu dusu kasi ka silamɛw dusu kasi donc i bɛ dɔn nin aya kɔnɔ a tigi t'a kɛ ka mumini ɲuman bɛ ni ala sɔsɔra ni kɛwale ni ala sɔsɔra ni kuma k'a bɛ mumini ɲuman bɛ tɔɔrɔ o ye wajibi de i bɛ dimi ala ye de i bɛ tɔɔrɔ ala ye o fana bɛ e ka daraja de kɔrɔta ala fɛ fana ni mumini diminana ala ye ala sɔsɔra ala kuta kuma fɔra diminana o bɛ do o ye baraji de y'ale ma o b'ale daraja kɔrɔta de mais e min bɛ kuma in fɔ pour ka muminu ladimi junubu de dalen bɛ e kan jɔn ye tɔɔrɔ sɔrɔ a la sisan e yɛrɛ de ye tɔɔrɔ sɔrɔ a la awa ciden fana ko kullu ummati mu'afan illa almujahirin a ko ne ka manton bɛ ala b'a bɛɛ lafiya fo bangelikɛlaw o ko bangelikɛlaw ye jumɛn ye a ko mɔgɔ min bɛ ala sɔsɔ i b'i ka junubu kɛ i t'a tɔ la dɛ i bɛ sage ka junubu in bange bɛɛ ye ka ala sɔsɔ in bange bɛɛ ye a ko ale ka manton bɛ ala b'a kɛ manton bɛ lafiya fo nin tigi minnu bɛ nin ko sugu la diinɛ kɔnɔ a kana miiri ko a b'a kɛ mɔgɔw la koyi a b'a k'a yɛrɛ de la o ye kuma jumɛn ye ko ale taara igiliji dɔ la ko matigi fila foto ko ale y'o sa ko a bɛn'o di nasaraw ma kado la yan ko a bɛn'o di jamana ka nasaraw ma kado la yan balima selibu mun yɛrɛ filɛ nin ye kuran min yɛrɛ filɛ nin ye ni isa dɛsɛn b'a la ko i ye isa faga kuran na nin cogo de la yahudaw de ko k'olu ye isa faga nin cogo la kuran na kuran min bɛ kerecɛn nasaraw bolo mun na ne t'a fɛ ka kerecɛnya fɔ maa ye dɔɔnikɛbaw bɛ kuma n'a ye ko ala y'u wele nasara de an ko a f'u ma nasara nasaraw ka kuran min filɛ nin ye u b'a bonya de et puis akida jugu de b'u bolo kuran in na parce que a bɛ olu bolo isa fagara nin kuran in na de u bɛ photo in kɛ kuran in na cogo min hadamaden photo in kɛ kuran in na cogo min a kɔrɔ de ye ko isa fagara kuran in na nin cogo de la bon olu fana taara o kuran de bonya nasaraw taara o kuran de bonya akida jugu de b'u bolo kuran in na dɔw b'a bato yɛrɛ dɔw bɛ kuran in bato yɛrɛ mais anw silamɛw ka akida isa ma sa ala ko kuranna kɔnɔ suratu nisa'i kɔnɔ o ma qataluhu o ma salabuhu walakin subbiha lahum nasaraw jate la isa fagara kuran na nin cogo de la olu bɛ kuran in bonya u b'a bato mais anw silamɛw bolo kuranna kɔnɔ isa ma sa ala isa kɔrɔta ka taa sanfɛ de isa ma faga isa ma sa dɛ ala de ko kuranna kɔnɔ ko o ma qataluhu a ko ma isa faga o ma salabuhu o ma isa panni kurai na fana walakin subbiha lahum ala ye isa ka misaliya bila mɔgɔ dɔ de ka u y'o de mina ko genge ko faga silama ko akida la isa ma faga isa ma siri nin kurai na nasara do ka akida do donc dɔɔni ke bagaw ko ni mɔgɔ min ye nin kurai sa ou bien e ye nin kurai ta k'a di nasaraw ma kado ma a bɛ komi k'a di nasaraw ma kado ma a bɛ komi akida jugu min bɛ nasaraw bolo kura in na ani kura in bonyalen min bɛ nasaraw bolo i jɛnna n'o ye aw o k'o fana ye kataru ni danger de silama ma o ye danger belebeleba de ka taa silama ma janko min b'a yɛrɛ wele ka taa silama ɲɛmaya ma
o ye khataru ni danje belebele bay kata silamama balma nin kura min fule ninye anana shehil bukhari kono ni isa jigina yakshiru shalimu wa yaqtilu qinjir ni isa yere jigina jiyan laba nin kura aba karide puru aqida min tumben nasarawla qurain kibariyala ani qurain bonyale min tumben nasarawo kairula tumben galondeka kura ko inte tinyai isa be qurain karide le ben nasaraw bolo aba be faqa parce que le haram lendo la nasaraw ya duni daga uyere isa be leimbe faqa nimbe bukhari ni muslimu kono awa ciden fana ko minye ka kuran min fule ninye mu isa ka foto min bala abori lama de be nasara ubolo ala ciden ko hadisa sahalen kono inna allah harrama bayil qamar al qamr wal mayta wal qinjiri wal asnam hadisa sahalen kono cide sallallahu alaihi wasallam ako minye dolo fereli cide nya haramuya ani ka jifa fere mugoma cide nya haramuya ani kalle fere mugoma cide nya haramiya ani boliu cide nya afere le haramuya wa sabata annahu lana al musawwirina asabatira ko cide nya foto talaw danga wa sani shalibun mal'unu lanahu allah wa rasuluhu Quran dila baga danga lende do ala ya danga cide nya danga sheikhul islam bun tamir ni fo ka kuma jabi kono Quran dila baga danga lende do ala ya tigi danga cire nya tigi danga awan balmon hadisa sahalim be an bashi to hadisa be sahih muslim kono ako anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakunu yatruku fi baytihi shay'an fihi taslibun illa nagadahu an bashi to ko cide alaka nabi nyuma ko atunte foito aka sokono Quran be fenwo fenare ko ciden ni ciden nyoya ka sokono ko ata toye fo aka karide ka gurja ka boyde ko ciden te tunte so made ciden tunte so ka foito aka sokono kurambe fengo fela ciden te so ka to aka sokono fo aka gurja ka kari ka boyde ni eko elli manani ciden ko muhammadu rasul ebo fo tala o ciden na ye kurambe fengo fena na ya aya ka sokono ata toye faka kari ka gurja ka boy eko e boy do nope ede beta kuransa ko e bono din nasara uma ebe cide nope wala me ubu yere jate mina ko lube silamanye mara la ube welele ke kata silamiyama kasuro kutta at-tariq silamiya siratige bagawdelo silamiya siratige bagawdelo silamiya welele ke lawtele silamiya siratige bagawdelo donc me doni ke bawo yayira mugo ben ninke kata kuransa ko ibadin nasara uma ko haram na kadiminye ni jigina tasabe ikafo hal yajuzu lil muslim an yahdiya salibu lin nasrani doni ke bawo be kuma unatiye ube hadisa unatiye shaykh silabun temiyat dalla kanyinin kala ubaka jabu unatiye لزنا دائما لبوسلمية والفتاي دلك نين كان نكسبلا وبو كان نين كلنا تا حرام يالندو سلامك ewa kuranta ube eka kuransa koyibota de kadona kerece haram yare ka silamiya sariyalla me mogote nonun ke jamana kono jamana ube munun jate ko silama nyema ube munun nate ko silamiya dawa kelaw nu ulu nyema yere de ben ninke jamana min kono o jamana be silamiya sugu jumanka o jamana abe silama sugu jumanka jamana min ka silama nyema de ka kuma uyen nonu ka bara uyen nonu la hawla wala quwwata illa billah ne tama do be ante menaka ima e ciden ka do koro de bula de ciden nya fu o do kono na beta tamairola akon tigala mbi tanganyine al hawri badal kawri nkelen ko fe katilen ka dinala mbi deli ikani sagin ko de ni nye sagin ko de laban ko jugu nun ko sugun ante ala delala ka tigi laban jugu yare ambe dawde kay ala ka kandala ka hakilman dama ala ka saga ko nimbe laban ko jugu yatta man sede yira hadama denna
ni ɲɛ laban ko juguya taamansew de ani fana ni ɲɛ de nkelen kɔfɛ ka kɛ silamɛ kin sagin kɔ ni ɲɛw de ciden fana yala deli wala de wagati bɛɛ ali hawri bada li kawri ako ala kisi ikin tanga nkelen kɔfɛ ka kɛ silamɛ nkana sagin kɔ dɛ ciden yala deli nin ko suguma dɛ ala ka kisi nin ko suguma dɛ donc ala ka jamana in tanga o tigi ala ka hakiliman d'u ma o ta kɛ ka kɛ silamɛya la ko a b'a kɛ k'a k'a yɛrɛ de la mais diyagoya an kan ni ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kɛra silamɛya min fɔ a la diyagoya an fana k'o ko dɛ walakadi akhadna ولقد أخذنا ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه ala ko le Allah huta kitabe dun kan yede dina o ka bange o kana dogo de wala odi ato nin ko sugun nana silamiya min fo nono na ambo bange mo ye me o ba ke kam min kata ke mo law e pate sene silamiya law ate foy toro silamiya la ba ke kayire kunde toro ni silamiya fo kata jinya laba jinya wululi ka surunya ni silamiya be to jinya kono de et puis dugukolo mara be laba silamiya de bolo aba yere segele dombena nya fo ya